Atel Media jabaran filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni tanubaw ye aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Amanga bi dɔn kibaru daminɛ ni an ka jamana kɔnɔ kunnafoniw ye. Seku di Gawusu Sise ale ye Mali ka lasigiden kura ye min sugandira camancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ fɛ ni o ye Général d'armée Asimi Goyita ye. Kunu tɛnɛ ni o bɛnna janvier kalo tile 5 ma san 2026 jamana ɲɛmaaw taara bilasirali kɛ ka di a ma. O kuma minnu bɛna se ka kɛ sababu ye k'a dɛmɛ a ka baara latigɛko ɲuman na doni a nataw la Genève jamana kan. Ameta Centrafrique jamana kan. Centrafrique jamana ɲɛmaa ni o ye Faustin Archange Touadéra ye. Ale kɔni bɛna a ka fanga tago sabanan baaraw dabɔ ni o ye 3e mandat ye. A ka jamana kalafiliw jaabi bɔlen kɔ. Kɛmɛ sara la a wulila ni k'i jɔ 76 ani buruburu de ye. Hakililajigila Touadéra yɛrɛ sigira fanga la san 2016 waatiw la. A sigira fanga la kokura san 2020 kalafiliw kɔfɛ. O mun na ni a wulila kɛmɛ sara la ni 53 ani buruburu ye. Bi tarata janvier kalo tile 6 san 2026 Nirland ministre min ka baara ɲɛsinnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛla ko ɲɛnabɔli ma. Ala yira k'a fɔ ko fɛn min ye Pays-Bas ye ko olu bɛna u ka dɛmɛ don Danemark fo ka taa se Groenland ma. Ka tila k'a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko yamaruya bɛ olu bolo wa k'olu bɛ se ka sariya ta u yɛrɛ kunkanko kow kan. L'Amérique jamana kɛlen kɔ k'a lase ko États-Unis ye se sɔrɔ Groenland kan. Ameta Israel kanga bi don kibaru kuncɛ. Israel jamana ministre min ka baara ɲɛsinnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛla ko ɲɛnabɔli ma ni o ye Gédéon Sar ye. Ale taara taama la bi tarata ni o bɛnna janvier kalo tile 6 san 2026 ma Somaliland jamana kan ni o ye Somali jamana dancɛ dugu dɔ ye. Dɔgɔkun 2 Tel Aviv kɛlen kɔ ka yira k'a fɔ ko o jamana in kɔni ye olu ka marabolo fan dɔ ye. Ni taama in senfɛ fɛn min ye Gédéon Sar ye ni ale ye Israel ministre min ka baara ɲɛsinnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛla ko ɲɛnabɔli ma. Ale ni Somaliland jamana ɲɛmaa olu bɛna sigi ni ka masala fɛn caman kan ni o ye Abdrahman Mohamed Abdoulaye. Atel Media jabaran filɛbagaw ni ne kun ye aw ɲɛ garisɛgɛ an ka bi don kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn o la diɲɛ wagati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.